maa min bɛ yen k'i ka koɲɛw bloquelen don i garizigɛ jɔlen don yaku mina sɔli dɔ d'i ma n'i y'a kɛ garizigɛ ko la wari ko la bilahi ala b'a ɲɛnabɔ wa kɛko kelen pe n'a kɛla hami o hamina nkali na ala bonyana o hami dilannen don dɔnnibaaw b'a fɔ a ma ko sɔlatu nariya a bɛ kɛ tɛnɛnsu de fɛ yaku i b'i jija tamaruden 44 i b'o ɲini i bɛ nɔnɔ kɛnɛ kɛ minan dɔ kɔnɔ walima filen kɔnɔ i b'o sigi i bɛ seliji ta i bɛna arakan 2 di ala ma arakan kelen o kelen fatiya kɔfɛ yaku i bɛ kul huwallahu kalan siɲɛ 3 o tumana n'i tilala arakan 2 in selili la i bɛ kɔlɔsi ta i bɛ tamaroden kelen da i bɛ sɔlatu nariya kala ala siɲɛ 1 Allahumma soli solatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanalu bihi al-uqad wa tanfarji bihi al-qurab wa tughadu bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-raghaib wa husnu al-qawatim wa yustaska al-ghamam bi wajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli mahatin wa nafasin bi adadi kull ma'lumin lak. yaku i bɛ nin kalan tamaroden kelen kelen bɛɛ la siɲɛ kelen kelen a bɛ bɛn 44 ma n'i tilala o wurudili la yaku tamaro in de bɛ dun ni i ka hami ye mɛ dun cogo de b'a la diɲɛ don o don i bɛ tamaroden kelen da i b'a dun ni i ka hami ani ka kamanagan ani ka laɲini ye mɛ nɔnɔ kɛnɛ in ale bɛ saraka denmisɛnninw na ne nin di aw ma fi sabilillahi yaku kira bangena don jumɛn tɛnɛn donya tɛ wa o tumana tɛnɛnju de ale wurudili bi kɛ i y'a faamu kira ka bon danfɛn bɛɛ ye a ka di ala ye danfɛn bɛɛ ye wa kira kama ala bi sɔn fɛn bɛɛ ma yaku tile 44 ti dafa bilahi i ka laɲini ala b'a sabati sabu tamaroden 44 don o don i bɛ den kelen dun n'i ka haju ye o tumana tile 44 n'a y'a sɔrɔ wari ko don ala b'a ɲɛnabɔ n'a y'a sɔrɔ papiye ko don ala b'a ɲɛnabɔ n'a y'a sɔrɔ baara ko don yaku a ɲɛnabɔlen don k'a ban mɔgɔw bɛ miliyɔn di karamɔgɔw ma ni baara fitinin ninnu na yaku ni sɔli in de b'a bɛɛ dilan bilahi i y'a faamuya wa o tuma n'an bɔla yen yaku maa min mako bɛ nafolo karabali yɛrɛ la ka nafolo karaba k'a sɔrɔ teliya la n b'a d'i ma sura 1 na kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko suratul waqi'a iza wakati sura yaku ale yɛrɛ de ye nafolo sura ye ka nafolo karaba k'a sɔrɔ teliya la karabali la iza wakati b'a kɛ ale saraka ye sɛ jɛma den 3 ye i y'a faamu wa nani misibile t'a la nani ɲaamɛ nani soye yaku tɛ na dɛ ale saraka ye sɛ jɛma den 3 ye nka ale baara bi kɛ 30 de i bɛ 15 de sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara ni konate tɛ diɲɛ bɛɛ e ye nin mɛn karamɔgɔ jumɛn na an bɛ nin di mɔgɔw ma adamadenw dɛmɛni kama sabu dɔnnibaa ka dɔnni kan ka kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ tɔɔrɔ ani degun kɔnɔ o tuma lamɛnbaaw n'i tulo donna nin kumakan in na i jija i k'a partager dɛsɛbaatɔw denbayatigi minnu ka nasɔngɔko gɛlɛyalen don n'u dɛsɛlen don u ka denbaya kɔrɔ yaku k'u jija k'a ta ka baara kɛ n'a ye wallahi maa o maa ye nin baara kɛ iza wakati nafolo baara n'i y'a kɛ nafoloko la i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a baara bɛ se ka k'i ye wa i b'a jaabi sɔrɔ téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 n bɛ segin numéro in kan +223 72 24 02 98 maa o maa y'an wele nin numéro in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o mana kɛ haju o haju ye yaku ni nafolo ko don garizigɛ ko don furu ko don
yaku a ɲɛnabɔlen don sabu toujours an bɛ to ka dugawu de kɛ ala kana maa ɲɛsin an ma maa min ka sababu ti an bolo wa ne b'a dɔn o jaabilen don mɔgɔ o mɔgɔ bi ɲɛsin garibukɛ ma ne b'a dɔn i ka sababu de bɛ yara bi maa o maa bi ɲɛsin ne ma yaku ala k'a tigiw ka sababu k'an bolo an k'u dɛmɛ ka b'u ka tɔɔrɔ n'u ka kamanagan kɔnɔ an k'u dɛmɛ ka b'u ka degun kɔnɔ ala k'an bɛ sababa ma ala k'an ka hamiw dilan ala k'an ka tɔɔrɔ wuli an bɛ min ɲini ala fɛ n'an ka hɛrɛ b'a la yara bi ala k'a latigɛ mɛ an bɛ min ɲini ala fɛ yaku anw ye jɔn de ye n'an